Foli ani waleɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Saniya minɛ dɔ taara ka di Banaba musolaka dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Mamarila Kina mun musaka bɛ se sefa wari 100,000 ma. Ka kɔn bagayogolakaw ka badenya ɲɔgɔn kunbɛn ɲɛ mun bɛna sigi sen kan février kalo tile 24 ka taa se a tile 25 ma keleya o kadara kɔnɔ u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan. Nunu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye sɔni minnu bɛna walawala aw ye aw bisimila. Saniya minɛ dɔ taara ka di Banaba musolaka dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Mamarila Kina mun musaka bɛ se sefa wari 100,000 ma. Hakili ɲuman in bɔra jɛkulu dɔ de yɔrɔ la u ko mun ma ko Mamarila Kanu n'a tɔndenw sigilen bɛ Bamakɔ ani Banaba. A kɛnɛ in denfaya kun bɛ Banaba cercle wasaden bolo honorable Van Sebara. An ka maa minnu kɛra kɛnɛ in siri Sirifila Jabarani tɔgɔ la Musa Fɔnba ani Ibrahim Kulubali. Mina minnu don saniya minɛnw de don buruwɛti bɛɛ la pelle bɛɛ la aratow bɛɛ a la. Ni mina nunu mina kɛ sababu ye ka Mamarila k'i saniya an balakaw minnu bɛ Mamarila kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ni olu tile 15 u bi bɔ ka caya ka yɔrɔ fura baaraw kɛ. O de kosɔn mina minnu dilen filɛ nin ye Mamarila denmisɛnninw ka tɔ fɛ Mamarila kindigi mɔ ni ale de fana ye banabakaw minnu sigi bɛ Bamakɔ olu ka ɲɛma ye ka di an balaka nunu mɔ. A bɛ kɛ sababu ye ka dugu kɛnɛya ka sabati barisabu ka da ka bɛɛ bɛnna ka fɔ kɛnɛya tɛ sabati abada fɔ bɛsɛya ka kɛ mɔgɔw taala ye. An y'a kuma fɔ don min na yana ka kɛ sɛbɛ ye an y'an ka cɛkɔrɔbaw wele ka kuma da o kulo kan an kɔrɔ minnu bɛ yen k'u wele ka kuma da o kulo kan u ko a ka ɲi fo k'a fɔ a ka ɲi u b'an dɛmɛ su u b'an dɛmɛ tile baara se t'u ye fɛn bɔ se t'u ye olu se min o ye dugawu ye an ko dugawu o ye fɛn belebeleba ye. Ni Mamara muso bɛ fo ni Mamara muso bɛ fo u bɛɛ bɔra ka n dɛmɛ k'a kɛ kɛnɛ koba ye k'a kɛ ko sabati ye ko ni jini daminɛnen a laban ka kɛ koba ye mi dugawu kɛ Mamara muso bɛɛ ye ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ka barika d'u la Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. An filɛ kɛnɛ min kan komi a yɛrɛ y'a fɔ kumaw na kɛnɛ kura tɛ kɛnɛ kɔrɔ don kɛnɛ kɔrɔ min don denmisɛnw y'a kanu k'a ɲɛnamaya kura ye k'i ka ɲɛtaa kama dugu ka ɲɛtaa kama ne bɛ se ka o seereya dɔɔni sabula waati min na vraiment u ye tɔn in sigili dabaliw tigɛ u sera ma u y'a fɔ n ye an y'a yir'u la k'a fɔ an b'u ka bila la ni dɔwɛrɛ kɔni tɛ vraiment dugu ɲɛtaa kɔ an bɛɛ lajɛlen faralen d'u kan an ka jɛ k'o kɛ. Mamarila ye kin ye fɔlɔfɔlɔ denkundi bɛɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan a bi kɛ ɲɔgɔn fɛ na denkundi tun bɛ kɛ an m'a ye an mɔ kɛ n'o o ye Ala ka hinɛ Batumani Sɛnbara n'a ka jelikɛ bɛ da ɲɔgɔn na u bɛ taa bulon kɔnɔ u bɛ taa denkundi kɛ. I n'a fɔ laadala ko la Banaba cercle wasaden Mali wasabulon kɔnɔ honorable Mamadu Van Sɛnbara sariya wetew tɛmɛnen kɔfɛ ani jamana ɲɛmaaw jateminɛnen kɔfɛ u ka baaraw la yɔrɔ o yɔrɔ de bɛ yen n'o bɛ Banaba dugu kunkan hali ni mairie tɛ a b'o kɛnɛ kan kalanso ko tɛ kɛnɛyaso ko tɛ ji ko tɛ dakuruɲɛ kelen fɛn o fɛn de bɛ se Banaba dugu ma a bɛ Banabakadenw ka bila la o la. Laɲini ye fasoko ye laɲini ye Banabako ye sabula ne bɛ wasadenya baara min na n b'ara Banaba de tɔgɔ la nin baara ninnu wasadenya y'an sɔrɔ o la an ka cɛsiri fasoko la o de kɛra sababu ye dugu y'a kanu ka n bila u ɲɛ wasabulon kɔnɔ n'o ma min fara ne ka nani ka sigi kan n'o ma min fara ne ka cɛsiri kan a ti a bɔ a la an ka baara ye sariyata ye an ka baara fana ye gouvernement ka kɛtaw k'u dɛmɛ o la k'a jateminɛ u nɔfɛ fɛn minnu bi kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o la bi an sera yan nɔ kɛnɛya sira kan an sera yan nɔ développement sira kan an bɛ o baara la bi an bɛ taabolo minnu na ka kɔrɔ vraiment k'a essayer ka o segin kura ye denmisɛnw u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko o ko bɛna dugu ma ko o ko bɛna kin ma u ka jɛ u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de hakilila nana ni u ye nin na ani u ka maakɔrɔbaw ani u musow ani u denmusow u y'a daminɛ vraiment yɔrɔ fura kan u bɛ u ka quartier fura dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka quartier fan bɛɛ saniya
vraiment u denw fana y'o ye u y'a yirula k'a fɔ n'olu ma k'u dɛmɛbaa ye o la u tɛna kɛ u saliyabaa ye o la u fana sera ka minɛn dɔw sɔrɔ min b'u dɛmɛ baara in na ka na di u ma. Mamarala denmisɛnw filɛ kɛ ni laɲini min kɛ sisan vraiment ne yɛrɛ en tant que maire de la commune ne b'a fɔ nin kɛra ne de ye parce que nin bɛ bɛn de ko fɔ bɛn min fɔlɔ du kɔnɔ de ka na quartier kɔnɔ ka na dugu kɔnɔ fo ka yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ quartier bɛɛ lajɛlen mana nin hakilina sɔrɔ vraiment ka fara ɲɔgɔn kan bɛn dɔrɔn an b'o de ɲini an bɛ ɲɛtaga de ɲini ka yɔrɔw saniya ka yɔrɔw baara vraiment a ka ca Ala fɛ Banaba commune an tɛna na san dama sɔrɔ hali n'a ma kɛ premier Mali kɔnɔ vraiment an tɔgɔ bɛna fɔ tagaba fɔlɔ fɛ. Baara in senfɛ kuranna kalanba kɛra Mamarila ani Banaba ka ɲɛta kadara kɔnɔ ani Mali jamana basigili la. An balakaw kɛlen kɔfɛ ka minɛnw sɔrɔ. Pelu ɲɛfɔlɔ o kɛra Banaba wasaden fɛ. An balakaw sɔrɔla ka bɔlɔ dɔw jateminɛ Mamarila k'olu furan k'u jɛ. Masigi ye yɔrɔ ye kilomɛtiri 80 bɛɛ ani Joyila cɛ. O kɛra yɔrɔ ye mun sugandira a ka wasadenw fɛ ka se ka t'u ka bɛn kumaw fɔ ye. Bari sabula ka da kan ni bɛn tɛ yɔrɔ min na maa se k'i jigida o yɔrɔ ka ɲɛtaga kan. Tata Ture a bɛ walawalaliba k'an ye. Walasa ali bi ka bɛn ani kelenya sabatili sira bɔ Mali jamana kɔnɔ o min yɛrɛ ye wasadenw Amina ko la belebeleba dɔ ye o de kadara kɔnɔ wasadenw ye wulikajɔ boloda ka se Masigi o min ni Joyila bɛ taa kilomɛtiri 80 ɲɔgɔnna la ni wulikajɔ min n'a bolodalen filɛ nin ye nin waati in na ka ɲɛsi bɛn ani kelenya sabatili ma waleya don min n'a ni kɛli ka kan bari an ka jamana bɛ bolo min na bi a mago bɛ basigi ani yiriwa badabada sabatili la députéw ka fara maires kan u y'u jɔyɔrɔ yira bɛn ani kelenya sabatili la Masigi min n'a ni Joyila bɛ taa kilomɛtiri 80 ɲɔgɔnna la a kɛnɛ kan ɲinama kɛ seko ani donko tigilamɔgɔw kɔ olu fana y'u donko yira kɛnɛ kan députéw ka fara maires kan u ma ɲinɛ u jɔyɔrɔ kɔ bɛn ani kelenya sabatili la u ka kɔrɔfɔw la u y'a yira k'a fɔ u ka laɲini ye basigi sabatili ye Mali jamana kɔnɔ bari a bɛ wagatinin bɔ bɛnbaliya o donna siyamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ sigira min n'o ye hakilina falen kɛnɛ ye ka ɲɛsi bɛn ani kelenya sabatili ma dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana ye kelen de ye farafarali o tɛ Mali jamana danbe ye wa u tilala k'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ min n'u y'a kɛ nin conférence in senfɛ waleya de don k'a yira k'a fɔ Mali danbe o de ye bɛn ani kelenya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ marisi kalo nata Mali jamana bɛna conférence labɛn min n'a bɛna tɛmɛ Mali jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sabula a bɛna tali kɛ Mali jamanadenw ka lajɛrɛ kan masala kɛnɛ don min n'a ɲɛsinen don bɛn ani kelenya sabatili kadara ma o kama u y'a kanu sigida kalata n'o ye élection communaliw ye olu ka kɛ ka kɔn ni lajɛrɛ belebeleba in ɲɛ wa lajɛrɛ belebeleba in labɛn kun ye walasa ka Mali jamanadenw fara ɲɔgɔn kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ seko ani donko tigilamɔgɔw olu ye ladilikanw di ka ɲɛsin bɛn ani kelenya sabatili ma wa nin kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawudon ye ka ɲɛsin Mali jamana ma ka kɔ bagayogolakaw ka badenya ɲɔgɔn kunbɛn ɲɛ mun bɛna sigi sen kan février kalo tile 24 ka taa se a tile 25 ma kɛlɛya o kadara kɔnɔ u ye kunnafonidi kɛnɛ sigi ka babu kɛ ka ba don u ka balimaya la walasa u ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka bɛn don jamanadenw ani ɲɔgɔn cɛ Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Fatumata Dunbiya Shirifula Jabarani tɔgɔ la Keleya dugu ani Bamako cɛ bɛ taa kilomɛtiri 100 na a cogolen do Bamako ni Worodugu yan fan cɛ a bɛ Buguni ni Kɔrɛ yan fanfɛla cɛ wa kilomɛtiri 60 o de b'a ni Buguni cɛ février kalo tile 24 ka taa bila a tile 25 la Keleya dugu bɛna lajɛrɛ belebele dɔ de bisimila forum international yɛrɛdɔn sur le patronyme bagayogolakaw siw olu mana kɛ diɲɛ selege naani fan 14 fan kelen bɛɛ lajɛlen min kɔnɔ u bɛna jɛ ka ɲɔgɔn masalaha u bɔnaw kan o de kama kunnafonidi kɛnɛ sigira sen kan Keleya dugu kɔnɔ ka wele bila kunnafoni dila caman ma walasa o lajɛrɛ belebele in kunnafoni bɛ se ka carin cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ a la ni ka bɔ ka caya ka na Keleya dugu kɔnɔ Mumuni Bagayogo ale ka fɔ la ni ale ye Keleya sigida ɲɛmaa ka dangan fɔlɔ ye a ko ni kabila lajɛrɛba in ni a bɛna sigi sen ka Bagayogo ka denw fɛ minnu sigiyɔrɔw bɛnnen don u ka dugu kɔnɔna a n'a kɔkannaw ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye u ka balimaya sira dumanw kalan u ni ɲɔgɔn cɛ ani ka faamuya sɔrɔ u yɛrɛ bɔnaw an'u jamu yɛrɛ nacogoko kun kan bawo u y'a faamuya k'a fɔ sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ walasa o na kɛ sababu ɲuman ye ni ka ɲɛdakura di Keleya dugu ma a ka se ka lakodɔn diɲɛ selege naani fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a fɔ Bagayogolakaw de sigiyɔrɔ dun ka yira Bagayogo bɛ diɲɛ fan o fan Bagayogo ka se k'u yɛrɛ dɔn fɔlɔ yɛrɛdɔn ye jumɛn ye k'a dɔn Bagayogoya kɔrɔ ye fɛn min ye Bagayogo bɔra min Bagayogo selen kɔfɛ Keleya yan Bagayogo farafarala ka taa yɔrɔ jumɛn na
pour que donna nataw la ni mɔgɔ min ɲiningara ko karisa e ye bagayogo ye bagayogo kɔrɔ e ka se k'o jaabi donc bagayogo ye numu de wa numu tɛ wa o bɛɛ ka se ka jaabi bagayogo bɛ diɲɛ fan bɛɛ dɔw bɛ Côte d'Ivoire dɔw bɛ France dɔw bɛ États-Unis fan bɛɛ donc n'u y'a dɔn k'a fɔ ja yan de ye an bɔyɔrɔ ye peut-être que dɔ bɛ se k'a fɔ a ka faso kanu kama a i dɔn ka taa nin kɛ n bɔ sugu la kelen filanan ye mun ye diɲɛ fɛn o fɛn ni jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ca la hɛrɛ de bɛ bɔ a kɔnɔ donc an kɔni jigi b'o hɛrɛ in de kan o ka faamaw fana bɛ na parce que an ye ministre du président bɛɛ invité forum bɛ se ka kɛ sababu ye an ka se ka laɲini dɔ kɛ u ye walasa ɲɛbila labɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan ka kɔn u ka nin balimaya lajɛrɛ belebele in ɲɛ jɛkulu dɔ sigira sen kan Keleya ka denw yɛrɛ fɛ Keleya dugu kɔnɔ ko comité local d'organisation labɛnni jɛkulu in kɔnɔna na jɛkulu mangani 6 de b'a kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ o ye comité scientifique mun bɛ bagoya yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn bagoya yɛrɛ kɔrɔ de an bɔra min an cɛna ka taa cogo di diɲɛ kɔnɔ o jɛkulu misɛnnin fɔlɔ o sigira sen kan o y'u ka baara kɛ u ka rapport déjà o pɛrɛla o bɛna fɛsɛfɛsɛ forum don n'o bɔra y'a la sous commission finance parce que n'i ye mɔgɔw wele a tɛ taa ni musaka tɛ donc fɛn fɛn ye musaka ko ye commission finance ka baara ɲɛsin don ma wari bɛ sɔrɔ cogo cogo ka forum labɛn walasa mɔgɔw bɛ se ka dumuni sɔrɔ ka lakana sabati ka kɛnɛya sabati o fana o sigira sen kan u bɛ baara la ne bɔra jɛkulu misɛnnin sabanan o ye sous commission accueil hébergement restauration sécurité fɛn fɛn ye ka dunanw mun bɛna k'u bisimila k'u siyɔrɔ ko ɲini bɔ u ka dumuni ko ani kulakana o fana o bɛ baara la an yɛrɛ o la je pense an taara fɔ ministre fɛ fɔ Bamakɔ le ministre de la sécurité et de la protection civile walasa u bɛ se ka gendarme ou bien garde bila an ka bolo kan ka yɔrɔ lakana parce que Mali bɛ cogo min na bi bɛɛ b'o kalama n'o bɔra jɛkulu misɛnnin wɛrɛ fana bɛ yen min ka baara ɲɛsin don minɛnko ma basi min kan ka siri ni mɔgɔ bɛ sigi o kɔrɔ sigilanko kuranko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na Keleya a don ani mobili min bɛ se ka na ka mɔgɔw ta aller retour la fana o fana sigira sen kan n'o bɔra jɛkulu misɛnnin wɛrɛ sigira sen kan o ye sous commission santé assainissement parce que n'i ye mɔgɔw wele fɛn bɛɛ bɛ yen kɛnɛya bɛ yen bana bɛ yen fɛn fɛnɛ saniya ko dugu kɔnɔ yanni ka ɲɛsin forum ma fɛnɛ o fɛnɛ sigira sen kan bon baara ninnu an y'a prévoir cogo min na baara yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ le ministre de la culture Bamako kan ka na baara ɲɛmɔgɔ kan ka d'o ma mais an ye ci bila an ka faamaw bɛɛ ma Keleya komana wulila kɛnɛ kan Buguni kɔnɔba wulila kɛnɛ kan Sikaso gouverneur wulila kɛnɛ kan Buguni faama bɛɛ wulila kɛnɛ kan fo ka se ale Bamakɔ hali jamanakuntigi yɛrɛ je pense an y'a invité hali n'a ma se ka na ka ciden an miiri b'a ka ciden na assemblée président fɛnɛ an y'a lettre ci a ma hali n'a ma se ka na ka ciden min na an m'a ɲinɛ maa si kɔ bagayogolakaw ka ni lajɛrɛ belebele in a bɛna kɛ sababu ɲuman ye bagayogolaka bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka caman faamuya u ka tarikuw la u ka se ka u yɛrɛw ye o kɔnɔna na k'u yɛrɛw bugunatigɛ bagayogo jamu dalen bɛ maa o maa kan teri siraw an'u limanajɔnw wele bilalen do bɛɛ lajɛlen ma février kalo tile 24 a n'a tile 25 Keleya dugu kɔnɔ ye min ni u bɛn'u ka forum yɛrɛ dɔn sigi sen kan bagayogolakaw ka nafa ani Keleya commune rurale ka nafa kama o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoni ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalaliba k'an ye. Nigeria ma ɲɛmɔw kɛmɛ ka wuli ka jɔw de dabɔ Bamaɲinguru ngamɔ dimanche do jamana ɲɛmɔw ye a jira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 70 ni miliyɔn 7 de sera ka ndaraki Bamaɲinguru la ka bila jamana wagande kɔnɔ. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ale de ye kɔrɔfɔ in fɔ a ko baara ninnu sera ka kɛ ni jamana den dɔw yɛrɛ de ka wuli ka jɔw ye ka Bamaɲinguru ngofɔ minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la jamana furuba cakɛdaw la. Jamana ɲɛmɔw ka dantigɛli dɔ la u ka badaki dɔ kɔnɔ ni o ye communiqué ye u y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 100 ni miliyɔn 70 ni miliyɔn 7 in a bɛɛ ma se ka sɔrɔ cakɛda kelen na nka cakɛda min bɛ yen ni o mɔmɔni kɔni girinyara ni nafolo caman sɔrɔla ye nafolo hakɛ min sɔrɔla ye o tari jɔ dolari wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 30 ani miliyɔn 6 la wa wari ninnu dankun bɛ bila kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ka wari mara yɔrɔ dɔ de la ni o ye banque commerciale ye wari fɛnɛ yera maa minnu tɔgɔla banque la u kɛnkun bɛ ka tɔgɔ dɔ de ta k'o da u yɛrɛ la walasa u kana se ka dɔn nin bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 2016 camancɛ la jamana ɲɛmɔw Nigeria jamana kɔnɔ u ka Bamaɲinguru sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ ni ka jamana furuba nafolo ndaraki u la ko hakɛ yɛrɛ fɔ maaw ye juma tɛmɛnen cakɛda min bɛ Nigeria kaw fɛ ni u ka ma ko agence anti corruption Bamaɲinguru kɛlɛli cakɛda o y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 9 ani kunkanfɛ o jɛ sera ka sɔrɔ Nigeria
tajibo cakɛda dɔ ɲɛma kun min ŋɔni dɔgɔ fɛnɛ ma fɔ an be aw ladɔniya k'a fɔ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari don min na a be jamana ɲɛmaya ɲini a kun y'a jira k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛma ye a ka wulikajɔ fanba o be kɛ Boko Haram Bamaji jakulu kɛlɛli ye nka faa dɔ fɛnɛ be kɛ Bamaɲinkuru gɛlɛli ye Nigeria jamana kɔnɔ min be se ka to Wakande be se ka nɛnɛgili Bamaɲinkuru gɛlɛ min daminɛnen don Nigeria jamana kɔnɔ a caman ɲɛsin bɛ fanga kɔrɔ nɔfɛmaw de ma Jonathan Goodluck ani maa minnu jɛra ka fanga labaara olu minnu ye jɔyɔrɔbaw minɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka jira k'a fɔ u kɛnɛ kɛ ka mugani kɛ wa hali jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ Jonathan Goodluck sɔmingɛlen don a la k'a fɔ a yɛrɛ kɛnɛ kɛ ka mugani kɛ nka sutura berefini min bɛ kan ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ berefini ye o kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bali u ka se ka gɛrɛ a la k'a sɛgɛsɛgɛ. Jumado Cameroon ka ɲaka yanfa fɛ ka digi Nigeria yanfa kan marabolo filaw minnu ye anglɛfɔma yɔrɔw ye ni bina ka biya o ni Cameroon ma ɲɛmɔ fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔrɔ fo n'a mɛ u jɔ ko fɔ jamana ka tila wali kelen olu ka yɛrɛta o ka di u ma fédéralisme fangani dɔ ka di u ma k'u danbara ka bɔ Cameroon fan dɔw la ka sabu kɛ anglɛfɔ min bɛ u fɛ ni jamana ɲɛmɔw Paul Biya n'a ka fanga tɛ ka u anglɛfɔlaw jatew bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ ni faransikanfɔlaw ka jate de ye a barata olu ka mara o ye anglɛfɔma yɔrɔ mara de ye kunnafoniw y'a yɛrɛ k'a fɔ jumadon wulikajɔ dɔ kɛra Bamendakaw fɛ yen Bamenda mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ani Bamenda cɛ kilomɛtiri 40 ye u ko dugu min ma ko Ndop ni ka maa fila bɔnɛ ani na maa tan ɲɔgɔn na olu joginna kunnafoniw nana n'a ye fana k'a fɔ lakana tigilama minnu bɛ Paul Biya ka fanga tɔgɔ la Polosilakaw olu de ye mugu ni kisɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin maa 100 ɲɔgɔn na mɔ maa 100 minnu ni olu fɛnɛ kungɛnkun bɛ k'u kunda polosiso kan a n'a kɛ ɲankuma polisiw jatigɛbaatɔ kɔni gɛnna kɛ ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin maa 100 ninnu natɔmɔ jama fɛrɛnda maa minnu sɔrɔla seerew la kɛnɛ kan olu caman y'a jira k'a fɔ maa 100 ninnu kun tɛ ka na polisiso la dɔwɛrɛ la u ka maa minnu minɛna araba tɛmɛnen k'a sabu kɛ k'u taara lɔgɔliso dɔ jeni lɔgɔliso min ye faransikan fɔ lɔgɔliso ye u ka dugu la n'o minɛ kun kɛra o ye maa 100 ninnu natɔ kundo de k'a jira polosilakaw la u k'u bila ni mugu da yɛlɛla ka ɲɛsin u mɔ an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ Cameroon ni jamana ɲɛmaa Paul Biya a n'a ka fanga gwɛlɛyaba bɛɛ kan k'a sababu kɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a k'i yɛrɛ sɔrɔ nin binakun in kan ni o ye jamana tilali binakun ye barisabu ka d'a kan nin marabolo fila min bɛ a ka jamana kɔnɔ u kɛn bɛ ka wuli k'u jɔ bi ko fɔ a ka lajɛ fédéralisme o ka jɔ u ye ni o ye ka minani dɔ de bɔ u ye k'u kɛ u damako ye jamana kɔnɔ Paul Biya dun n'a ka fanga kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ marabolo tɛ bɔ marabolo la marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ sariya kelen mɔ. Jɛnselikɛna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu min bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ MINUSCA o y'a yira k'a fɔ sebere don a ka pankuru hélicoptère kun bɛ munumunu zalo la kunana na a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye maa minnu ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Général François Bozizé ka kafo jaso ni Michel Djotodia kun bɛ a ɲɛkun na Seleka jɛkulu kɔrɔ maaw olu kun bɛ k'u kunda Bambari de kan Bambari ye dugu ye Centrafrique camancɛ la MINUSCA lakaw ni o ye jɛnselikɛna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu ye u y'a ye k'a fɔ n'u tora ka sira sɔrɔ k'u kunda Bambari ka bɛɛ a laban bɛ taa kɛ ni cɛw ni kasaraw ye u ye susuli kɛ sani dugu cɛ Front Populaire pour la Renaissance de la Centrafrique ni a coro ɲɔgɔn ye ko FPRC jɛnselikɛna ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu y'a jira k'a fɔ u kuma fɛ ka dangɔli sago yɔrɔ min jiralen kun do u la ni maa kɔni tɛ tɛmɛ yen ka fiyewu maramafɛntigi la u tɛmɛna yen kan wa marabolo min sugandi bɛ k'o kɛ dangɔli yɛrɛ ye k'o tɛ sago o ye IP mara ye Bambari kɛrɛfɛ o de kosɔn jɛnselikɛna ni tɔnba Nations Unies ka lakana tigilama minnu bɛ pankuru kɔnɔ sani dugu cɛ olu y'a ye k'a fɔ ko in laban bɛ ka taa kɛ fɛn min ye n'u tɛmɛna yen ka bɛɛ don dɛmɛnenw na o ni minnu kun ye teri ye ni u n'olu bilama fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ bawo ko in y'o de ye Seleka jɛkulu kɔrɔ ni mɔɔw olu de tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ bi ni dun ye IP marabolo ban ka ban k'i bɛna surunya Bambari la i bɛ Seleka jɛkulu kɔrɔ wɛrɛ de sɔrɔ yen min bɛna ni FPRC ti ɲɔgɔn kan fɔ an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ Unité du Peuple Centrafricain UPC o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Ali Ndarasi ye FPRC o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Noureddine Adam ye walasa i ka se k'ale dɔn maa min na ni Centrafrique kalataw labɛnna mamurulen jɛkulu min ni a ɲɛma kun y'i can k'i jɔ ko kalata tɛ kɛ n'u tilala ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na n'a labanna ka segin a kɔ ka jɛ ni kalata kɛli ye o de ye Noureddine Adam ye. Burundi jamana kɔnɔ
Pierre Nkurunziza ka fanga kanuba caman de bɔra sibiri do février kalo tile 11 ka nisɔngoya taama u sigi senga fa bɛɛ lajɛlen la Burundi a faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bujumbura k'a fɔ diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka gafe min bɔ ni u k'a ma ko rapport Burundi kunka k'a jira k'a fɔ Burundi ka de bayirikaw de bɛ ka Burundi jamana bila k'a sabu kɛ sera ni jatigɛ ye. Pierre Nkurunziza ka fanga kanubaw y'a jira k'a fɔ diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ in ma bɛɛ u ma. Diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka gafe in kɔnɔ ni o ye rapport ye a kɛmɛ ka jira k'a fɔ diɲɛ dongo don maa bayirika de bɛ Burundi jamana bila bɔnɛ ɲɛsira ɲɛ ko nin y'o san layi. Pierre Nkurunziza ka fanga sɔrɔla ka wele bila ka ɲɛsin Burundi ka denw ma u ka bɔ ka bɔlɔw minɛ k'u ka nisɔngoya jira. Taama in senfɛ minisiri min ni o bɛ Burundikaw fɛ Pierre Nkurunziza ka fanga kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ale y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ diɲɛselekɛnɛ ni arajo soba dɔ y'a jira k'a fɔ diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka gafe bɔlen kɔnɔ ko diɲɛ dongo don ko maa 500 ɲɔgɔn na ka taa se maa 1000 ma k'o de bɛ Burundi jamana bila Burundi jamana de la ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ko kalo don k'a dɔw bɛ se ka kɛ de ni samiya ma ɲɛ Burundi fan min fɛ sɛnɛkɛla k'a sigiyɔrɔ bila ka taa fan wɛrɛ fɛ k'o bɛ faamu nka k'a fɔ ko bɔnɛ ɲɛsira ɲɛ ko Burundi ka denw bɛ ka Burundi jamana bila ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ko diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ye fɔbali fɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Burundi jamana kɔnɔ Pierre Nkurunziza ka fanga kanubaw ka bɔ ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan ka ɲɛsin diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ma ani nazarala tɔnba Union Européenne ma laban min kɛra o kɛra janvier kalo tile 28 tɛmɛnen o donni kama Pierre Nkurunziza kanuba maa bayirika ɲɔgɔn na o de jiginna bɔlɔ kɔnɔ ka nisɔngoyaw jira k'a sabu kɛ nazarala tɔnba Union Européenne ka wasabulon ni o ye Parlement européen ye o de ye wele da ka ɲɛsin diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité ma ko a ka wele bila diɲɛselekɛnɛ ni siriki jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ma a ka don Burundi jamana kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ k'a sabu kɛ falen dɔ kɛ boloda bɛ ka ɲɛsin Burundi ka denw ma kabini avril kalo la san 2015 don min ni Pierre Nkurunziza y'a jira k'a fɔ a bɛ mandat sabanan ɲini ko niw tiɲɛna ko kumana ko CPI ka don o ma bɛɛ Pierre Nkurunziza ka fanga kanubaw ma. Sisan nɔ an bɛ se farikolo ɲɛnajɛ ma farafinna dolanci jɛkulu ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ Ligue africaine o sera ka AS Real de Bamako ani River United ka bɔ Nigeria olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun kuncɛra 2-0 a kɛra sibiri tɛmɛnen stade Omnisport Modibo Keita la an ka maa minnu kun b'a kɛnɛ kan Boubacar Traoré di Infré a n'a ka jata la Fatumata Doumbouya. Duakun tɛmɛnen o kɛra farafinna tɔn ŋanaw ka ɲɔgɔn kunbɛn match ale dulanciw ye o hukumu kɔnɔna na AS Real de Bamako n'ale donfini finman ni jɛman ale kun kɛlen don ka River United di Nigeria bisimila Ligue des Champions donnakun kan kɛra stade Modibo Keita la jama kɔni bɔra kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dolanci daminɛ o nɔgɔra AS Real de Bamako denmisɛnninw bolo nka u sen da tɛna ja jɔda la n t'o sigi la fo kana kɛ Nigeria denmisɛnninw fɛnɛ bɛna bagabagali dɔw ta ka se ka AS Real de Bamako maaw sɛgɛrɛ nka o fɛnɛ sen da tɛna ja jɔda la fo kana se sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma 0-0 tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛla la sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen sa i b'a ye k'a fɔ équipe fila bɛɛ lajɛlen bɛ n'i jija ka se ka yɛlɛmaliw boloda fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ nka i b'a ye k'a fɔ Nigeria denmisɛnninw de jɔcogo kun ka ɲi terrain kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya ta ka AS Real de Bamako denmisɛnninw sɛgɛrɛ nka u tɛ foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la dolanci kɔni bɛ to senna sa tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ fo kana se a ban yɔrɔ ma 0-0 jalatigɛba o ye dolanci bila o kan. Ouais, bon, vraiment, match, il y en a trop, on a fait le maximum, quoi. Mais bon, problème, il y a avantage sur le bon, on a bien que ça en fait, non. Bon, un cafou fait en 2013 qu'on a là, il a fait bon. Un match qui a gagné extérieur là. Il m'a autant il a beaucoup un été fatigué non bon. Comment qu'on bribri parce qu'un match nul là non, am tout fait, am tout tiré. Il m'a un cafou nous a gagné extérieur là. Donc moi je pense qu'on a très bien joué mais seulement on n'a pas eu l'occasion de marquer. Bon, maintenant on va faire et match intensité équipe nana kana ne sera fou nana coup d'accord fait pour que match nul le sera un jeu famba que mais en occasion d'amandon sera na match ko se amasa ka réalisme que ne sera fou bi o de anje bi drone anje bi quoi Real garske am sera qualifié ne man garske am sera qualifié parce que nana tout na ku ja match nul et faut ta na fa sera tout fait ka ta bi du fait nan tara je ku fait ya ka chala fa me bi do quoi kama wakilaji k'a fɔ dɔgɔkun kelen nin kɔfɛ kɔmasegi dolanciw kɔni bɛ boloda kɛ Nigeriakaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ sa AS Real de Bamako ale ka se ka segin ni kunkɔrɔta ye nin ko. O bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛ laseli wɛrɛ.